waleɲumandɔn k'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye tarata ye desanburu kalo tile 6 san 2022 ni ye don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔso kɛli kɔgɔla Mayiga ale ka seginni kana baara daminɛ an bɛna an da don o la an ka to kibaru kɔnɔna la ka bɔ yen bi dunko juguya o ɲɔɲali min bɛ Mali kɔnɔna la ka bɛn ni o kɛlɛli ye a bɛ fɔ baarakɛyɔrɔ min ma ko bureau du vérificateur général olu kɔni ye wulikajɔ min kɛ sɛbɛn min n'o dira kiiritigɛlamɔgɔw ma an bɛna an da don o yɛrɛ kɔni o fana la ka bɔ yen halisa kiiritigɛlamɔgɔw olu ka ko kibaruya bɛɛ lajɛlen na an bɛ waati min na baarabila kiiritigɛlamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kun taar'o la nka o baarabila u y'o fana ɲɔngiri an bɛna an da don fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kibaruya min n'an y'olu sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la ka segin a kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hinɛ komi an y'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔso kɛli kɔgɔla Mayiga ka bɛn ni kalo 4 ɲɔgɔnna si ale yɛrɛ kɔni tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ min ni a bɔra ka bɛn ni a yɛrɛ kɔni ka fari taabolow ye wa fari kun jolen min kun tɛ a ka kɛnɛya tigilamɔgɔ olu kɔni y'a laɲini min b'a to a bɛ se ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o sɛgɛnnafiɲɛbɔ min o de kɛra sababu yɛrɛ fana ye jamana ɲɛmaaw olu ye min ye colonel Abdulaye Mayiga ka se ka ale sugandi yaasa a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso kɛli kɔgɔla Mayiga nɔna bila cogoya min na o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ dɔgɔtɔrɔso kɛli kɔgɔla Mayiga i y'a ye k'a fɔ kɔni fari jolen kɔfɛ a y'a laɲini yaasa a bɛ se ka baara kɔni daminɛ cogoya min na jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔnna min ye ka se ka baara kun d'a ma yaasa a bɛ se ka baara ninnu daminɛ o de kama tɛnɛn don a yira k'a fɔ a ye baara ninnu kɔni daminɛ nka i b'a ye min bɛ tali kɛ colonel Abdulaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ fɔ min ma ko ministre d'État ni ale yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gulonnen bɛ jamana yɛrɛ kɔni ɲɛma la ka bɔ yen halisa an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna la bi an y'a fɔ dunko juguya o kɛlɛli baarakɛda min bɛ yen nɔ walima cakɛda min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko bureau du vérificateur général olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɔni caman kɛ wulikajɔ kɛlen dɔgɔkun tɛmɛlen u ye sɛbɛn min ni a dira jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye colonel Assimi Goïta ni a bɛ tali kɛ u ka baara min kɛra ka bɛn ni san 2021 yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ 33 olu kibaruya yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɛbɛn 22 ni o bɛ tali kɛ dunko juguya la o kɔni o sɛbɛn dira n'o kɛra kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma nka a bɛ tali kɛ yɔrɔ jumɛn na jamana ka cakɛda baw ani jamana yɛrɛ kɔni bɛ cakɛda minnu fana na n'olu ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw dɔ ye n'an b'a fɔ tan ka b'o la ka bɛn ni min bɛ tali kɛ fanga cɛbɔli o nana ni cakɛda minnu fana ye n'a bɛ fɔ olu ma ko collectivité territoriale olu fana sɛgɛsɛgɛliw kɛra yen nɔ min ye nɔ ye o yera o yɔrɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na ka b'o la min bɛ tali kɛ banajugu la n'o ye covid-19 ye o fana kow bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya kɔni fana sɔrɔla yen nɔ o de kama sɛbɛn min ni a bɛ t'i jɔ sɛbɛn 22 la o de kɔni bɔra ka bin kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ don n'a nataw la yaasa ka se ka kiiri baaraw kɛ min bɛ se ka ɲangi o ka ɲangi min bɛ se ka jalaki o fana bɛ se ka jalaki cogoya min na halisa an bɛ to kiiri bunanku kan kiiri tigilamɔgɔw kɔrɔlen an b'a dɔn k'a fɔ kɔni kun taara baarabila la ka bɛn ni sariya min ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni y'a ta o ma kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛla ko ye fana y'a laɲini yaasa ka se ka taa baarabila la nka baarabila ninnu yɛrɛ kɔni kɔfɛ waati tɛmɛnlenw na min bɛ tali kɛ min ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wasabulon min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko conseil national de transition olu kɔni ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni fana ye ani u ye layidu mun ta o kɛra sababu yɛrɛ fana ye min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔw la u y'a jira k'a fɔ u ka baarabila u kɔni y'a ɲɔngiri yaasa ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na don n'a nataw la ni o bɛ tali kɛ min ye wasabulon olu yɛrɛ kɔni ka yɛrɛ di wasabulon tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ o fana yɛrɛ kɔni sababu la ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ farafinna tilebin banfɛ tɔn ni a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO olu ye sigi min kɛ sigi min kɔnɔna la i b'a ye olu da don Côte d'Ivoire finitigilaka minnu ni o bɛ tali kɛ maa 46 la olu minnu minɛlen bɛ Mali yɛrɛ kɔni na nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka bɛn ni karidonya yɛrɛ kɔni ye ni o bɛ tali kɛ sigi 72 yɛrɛ kɔni na o sigi ninnu yɛrɛ kɔni kɔfɛ n'a kɛra Abuja i b'a ye Togo jamana ɲɛma ni ale ye Faure Gnassingbé wa ale yɛrɛ kɔni min ni ale yɛrɛ kɔni ye cɛfɔba ye Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka i b'a ye kɛnɛ in kan fɛn caman kɔni fɔra yen nɔ mun bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw mun bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilaka minnu minɛlen bɛ Mali la ka b'o la gɛlɛya min ni
ni o bɛ cɛmancɛla fanga an b'a fɔ ten ni o bɛ Mali Guinée fo ka taa se Burkina yɛrɛ kɔni jamana ma da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na nka min ye Togo jamana ɲɛmaa ye Faure Gnassingbé tɛgɛ kɔni sinna ale la yaasa halisa ale ka to kuma fɔba la Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ Mali la nka i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye kumakan min fɔ ni o bɛ tali kɛ bagabagalikan na o de ye Mali ka se ka i tɛgɛ bɔ ni maa 46 olu kan na yanni janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka halisa i b'a ye k'a fɔ min ye farafinna tilebiya fanfɛtɔn a jamanaw olu ɲɛmaaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka dɛmɛ halisa o bɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ma nka maa min bilalen bɛ kuma ɲɔgɔnya la Mali ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ni ale yɛrɛ kɔni ye Faure Gnassingbé wa donna nataw la a yɛrɛ kɔni kan na bisimila ka se ka o minɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu olu kana bɛ se ka labila cogoya min na ka taa Sudan bi an bɛ waati min na kabini san 2021 jamana yɛrɛ kɔni maralen bɛ ni o kɛlen bɛ finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ yaasa ayiwa an bɛ se ka bɛn kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma cogoya min na fanga a bɛ se ka di fanga marabagaw ma n'o ye politiki kɛbaaw ye wa o de kama sigi min yɛrɛ kɔni kɛra n'a bɛ tali kɛ ɲɛbilasigiw la o de kɔni nana wolo n'o o ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma sɛbɛn yɛrɛ kɔni na min b'a to fanga a bɛna ta dɔɔni dɔɔni ka se ka di n'o ye fanga ɲininaw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye baara fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ni tɛnɛndonya yɛrɛ kɔni ye ni o bɛ tali kɛ décembre kalo tile 5 san 2022 min n'o kɛra Sudan i b'a ye waati jan o de kɔni o kɛra kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni la min ye u ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaw minnu ni olu ye fanga jaso yɛrɛ kɔni kɛ octobre kalo tile 25 san 2021 wa olu kɔni sɔnna min ye ka tɛgɛ nɔ bila baara fɔlɔ min ni o bɛ tali kɛ min bɛ bɛn kofɔ ka se ka fanga k'a lasigi fanga ɲininaw ma cogoya min na olu yɛrɛ fɛnɛ kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu la n'a bɛ fɔ olu ma coalition des partis pro démocratie wa kɔni y'a ye min bɛ tali kɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni na o kɔni o nun mina don ni o bɛ t'i jɔ ayiwa san 2 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn na si la o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ waati min na ni fanga premier ministre cɛmancɛla fanga premier ministre ni o kɔni o sigira ayiwa o san 2 jate o baara ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ ka daminɛ ka taa wolo kalata walima kalafili la min b'a to fanga bɛ segin fanga ɲinibaaw n'o ye politikimaw ye olu yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen halisa Senegal fo ka taa min ye Qatar jamana kan Senegal jamana ɲɛmaa Macky Sall ale kɔni ye bataki min ni a y'a ɲɛsin Senegali dolancilaw yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni u ka dolanci min n'o o bɛ tali kɛ ayiwa diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba min bɛ nin na ni o ye Sena dolanci yɛrɛ kɔni kɛnɛ ye ayiwa kɔni ye u fo ka se ka u waleɲuman dɔn ayiwa ko baara min kɔni kɛra baara sɛbɛba bari ka d'a kan u ka dolancilaw olu sera ka sɔrɔ Sadio Mané t'a la u ka dolancilaw u ye dolanci kɛ ka sɔrɔ min ye Kuyate ale yɛrɛ tɛ fo ka taa se Ganagi yɛrɛ kɔni ma nka i b'a ye bi an bɛ waati min na u kɛra jamana cɛla jamana minnu ni a bɛ fɔ olu ma jamana 16 ɲɔgɔnna si minnu ni olu yɛrɛ kɔni sera k'u kun bɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni o bɛ tali kɛ kudumɔni yɛrɛ kɔni kɛnɛba yɛrɛ kɔni dɔ fɛnɛ la nka halisa a bɛ foli ni waleɲuman dɔn ka se ka timinandiya foli k'o fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Senegali jamana a géreux yɛrɛ kɔni ma ayiwa ka tila k'a ka nisɔndiya k'o fɛnɛ yira yaasa ka bɛn ni ayiwa san nataw olu yɛrɛ kɔni dolanciw yɛrɛ kɔni ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi an sɔrɔ siraw ye Facebook ye fo ka taa se YouTube ma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ